ama fɔ na sa ko min ye ko balalen kɔni o bɛ ko sudalen sa k'an to sisan farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an ka telefɔni kɔni tun bɛ ka sonne fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw caman ye an wele dɔw bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni olu ye feerelikɛlaw ye dɔw bɛ yen olu ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw denmisɛnninw ye dɔw yɛrɛ bɛ yen olu furukɛw minɛna nin ko in senfɛ olu bɛɛ lajɛlen y'an wele Amara an ye weleli kɛ tɔn ninnu ɲɛmɔgɔ dɔw la k'u ɲininka k'a fɔ ko mun yɛrɛ tun bɛ yen jɔn joona u ko an ma jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko parti minnu ye 31 mars déclaration signé 31 mars déclaration signé kun ye mun ye ko furancɛla fanga ale kun cɛra mars kalo tile 26 ko u kun ye layidu min ta diɲɛ ye k'a fɔ ko u bɛ baara kɛ hakɛ min kɔnɔna na k'o banna ko ka transition civile sigi u ye déclaration min kɛ mars kalo tile 31 jɛkulu minnu b'a kɔnɔna na olu jɛkulu mɔgɔw olu de ka mɔgɔ dɔw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi Bakɔ Jikɔrɔ ni commune 5nan kɔnɔna na ministre kɔrɔ Mustafa Diko ale ka so Amara ye kunnafoni kunfɔlɔ sɔrɔ Mauda Mamunu n'olu bɛ carré kɔnɔ n'olu ye Mustafa sigiɲɔgɔnw ye olu ko olu ɲɛ bɛ min na nin tɛ ko ɲuman ye olu kɔni t'a dɔn maa min ni maa min don tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na an y'o ɲɛmaa dɔw wele k'u ɲininka an bɛ fɛ k'a faamu mun de bɛ yen u yɛrɛ da ko min tun bɛ yen dɔw ko k'u kun kan ka ɲɔgɔn ye kɛ dɔw ko samɛ fɔli don dɔw ko u kun kan ka ɲɛbila baara dɔw kɛ ka t'olu sɛbɛnw yira ɲɔgɔn na ka se k'a bɛɛ lajɛlen sigi cogo kelen na u bɛna wulikajɔ minnu kɛ seli tɛmɛnen kɔfɛ Amara ne m'a fɛ ɲɛna o don ko sécurité d'État n'a bɛ kɔlɔsili la fan bɛɛ lajɛlen fɛ o min waleya mun tun bɛ u bolo bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko parti politique jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka surun parti politique la tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ politique baara kɛ gouvernement ye yamaruya di k'a fɔ ko k'u bɛɛ ka fɛnw dulon fɔlɔ ko fɔ waati min an bɛɛ bɔra o kalama o tɛmɛnen kɔfɛ Amara an y'a ye k'a fɔ nin jɛkulu kelen n'o ye 31 mars maaw ye olu yɛrɛ plainte don partout dulonni o contre la ko bɛ se ka wuli cogo min ka bɔ yen u y'o don cour suprême section administrative la o kiiri jaabi yɛrɛ kan ka di ala tɛ mɛn ni samɛ foli don samɛ foli tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ne hakili la o ye tɔn kelen mɔgɔw ye olu bɛ se k'u sigi k'o kɛ cogo sugu dɔw la mais jɛkulu min y'a yira bɛɛ la ko ale t'a fɛ bi a t'a fɛ sini baara min bɛ ka kɛ yan a tɛ jɛ ni a ye bi tɛ kunun tɛ kunnasini tɛ u y'a fɔ k'a bɔgɔla dɔ k'a déclaration kɛ k'a sɛbɛn kɛ n'i ye madali kɛlen a ko la sabula a yirala k'a fɔ bɛɛ la ko partout dulonnen don n'o tɛ wulikajɔ caman tun bɛ yen Amara an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ waleya kɛra Mustafa Diko ka so minɛli nana kɛ Mustafa Diko ka so maa jumɛn ni maa jumɛn bɛ yen ni u sera k'u tɛgɛ da olu kan su in na parce que a fɔra ko ɲɔgɔn ye dɔw kun taatɔ don dɔw tun bɛ sira la dɔw tun ma se yen nka an ye min mɛn o ye k'a fɔ maître Mohamed Ali Bacili ale bɛ maaw la maa minnu minɛlen don Yaya Sangare Adema secrétaire général ale b'a la Mamadou Traoré n'ale ka tɔn ye ko alternative pour le Mali ale b'a la Moulaye Aïdara parti PDS ɲɛma ka fara Mustafa Diko yɛrɛ kan ni maa ninnu ne minɛna Amara an ye min ma se ka jaabi fɔlɔ o ye an ye maaw ɲininka jɔn nanu nɔfɛ u nana ni sɛbɛn jumɛn ye u ka laɲini ye jumɛn ye maa si tɛ yen fo nin yɔrɔ in na min sera k'o jaabi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na baaraw bɛ to sen na nka min ye samɛ fɔli ye ma da o la
parce que tɔn minnu mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn same o tɔn dɔɔni mais nin ye jɛkulu min ye nin ye politiki jɛkulu ye nin wulikajɔ dɔɔni nin laɲini dɔɔni nin baarakɛcogo dɔɔni ninnu b'a fɛ ka min kɛ o dɔɔnen don jamanadenw bɛɛ b'o kalama su in na ta an b'o jɔ yan ka kɛɲɛ ni an ye min sɔrɔ ye maa minnu bɛ yen ni olu sera ka minɛ Musafa Diko ka so ka fara Musafa Diko yɛrɛ kan Maître Mohamed Ali Bacili Yaya Sangare Adema Mamadou Traoré n'u b'a fɔ ko a ka parti alternative pour le Mali ye ka taa fara Moulaye Aïdara ka parti PDS o ɲɛmaa ye ale amara n'Ala sɔnna ma su ka jan ɲininiw bɛ se ka kɛ yanni dugu ka jɛ u taara yɔrɔ min jɔn y'u minɛ jɔn ko ka t'u nɔfɛ an na o bɛɛ lajɛlen ɲini sini sɔgɔma k'o da mɔgɔw tulo kan nka bi su in na an bɛ se ka dan yɔrɔ min na o ye nin ye ka kɛɲɛ ni an ye kunnafoni minnu sɔrɔ fanw bɛɛ lajɛlen fɛ parti politique minnu b'a la olu ka mɔgɔw ka fan dɔw furumusow ka fan tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ olu kun kan ka taa kɛnɛ kan olu ka fan ani maa minnu yɛrɛ tun bɛ bɔlɔn kɔnɔ Musafa Diko fɛ ni waleya in kɛra olu ɲɛna n'olu ye ko kɛcogo ye nin y'olu ka kibaruyaw faralen ɲɔgɔn kan k'a yira dɔw fana ye nɛgɛjuru caman ci an ma ka kibaruyaw di pour que an ka se ka tɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka se ka pereperelatigɛ ninnu sɔrɔ nka n'Ala sɔnna ma sini a kunkun n'a ɲɛɲɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 o b'a sɔrɔ an bolo dara ko caman kan an b'o da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ ni ne kun ye su in na flash spécial ye min ye parti signataire du 31 mars ye olu maa 5 u minɛna Musafa Diko ka so bi k'u tun bɛ ɲɔgɔn yela ye n'o ye politiki ɲɔgɔn ye nka tɔn mɔgɔ dɔw ko ayi ko samɛ foli kun don dɔw ko ɲɔgɔn ye kun don ko sɛbɛn dɔw tun bɛ yen u kan ka se k'olu sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen o na ɲɛdɔn ka bɛn dugu jɛli ma a k'an bɛn sini.